cɛ depuis seli tɛmɛna i b'a dɔn marché bɛ ka sumaya Mali yɛrɛ sanama bɛ nin ye tiɲɛ ye. I da sera. Amisu. Ba, ça va? Baasi tɛ ko bɛ tugu alhamdulillah. Lafiya bɛ? Awa. Ba. N ka giri sɔɔni ka ne bɛ n ka village ŋa quoi. N bagari nana n kunkolo de n kunkolo. I b'i kunkolo kɔfɛ? Awɔ. Mais n ka cɛ n'i ma sɔnni ye kan bila an tɛ mun faamu dɛ. Cai ye taa joli la? Cai kɔni ale ye vert. Veri. Non veri tɛ ne ɲɛna dɛ. Cɛ vert de don sa. E tɛ vert dɔn halisa. Ni veri ti ɲɛna i tɛ dɔn yan quoi. Le monde para. Cɛ min mara i bɛ ne faga dɛ. Yaga nungaru ŋa n ta ɲago ŋa n tar no yɛrɛ quoi. Ngo. Cai ninnu, cai glaja ani kɛrɛci ninnu ani teper Bellingham cɛ ninnu bɛɛ bɛ vert de la. Ayi yaga veri tɛ ne ɲɛna sa yaga nungaru di yan wa. Ni vert kɔni t'i bolo kɔni ne da tɛ. Ka dala kɛɲɛ ka dala kɔrɔbɔli wa. Wala bon n bɛ min f'i ɲɛna ni vert t'i bolo dɔrɔn i kɔni i bɛ se k'a kɔrɔbɔ bon kɔrɔbɔli kɔni o ye Togo ye. Ayi tɔgɔ tɔ kɛ n ti kɛ dɛ. Tɔgɔ tɔ kɛ. Ayi tɔgɔ tɔ kɛ n ti kɛ dɛ. Togo non tɔgɔ tɔ kɛ kɔni ti. Mura kini compliqué len don. Tɔgɔ tɔ kɛ deli mali cara tɔgɔ tɔ kɛ ma demi la. Tɔgɔ tɔ kɛ. Gɛlɛya tɔgɔ tɔ kɛ. Tɔgɔ tɔ kɛ. Tɔgɔ la demi kɛra. Ne tɔgɔ se tɛ n cɛ bɔ t'a kan.